o imagine kalan kamane dina haju ko be chogori yaro donu ke bawo mun ye photo ye kota an ko donu ke baga fancama muhaqqiqina be yo haramuya min ye ka photo ta be yo haramuya muhaqqiqina chama yo haramuya bo min ye sa filimeli de sa filimeli kanani kamera ka filimeli ke sosoli bola donu ke bawo bolo anka Sheikh Abdallah Bumbaji ka kuma dola to maswama aka kuma dola aye tawakkufu ke ntese ka la daga ntese ka haram minye video ye kana kamariya do doni ke ba la be wajulu ke ka video ta pour kata kala yoro wore mo woro kan nafa soronay bo Sheikh Abdallah Bumbaji ka wakati laba minye video taye aye no yako ola ko parce que na anko ewa photo carte d'identité photo dagara passeport photo dagara wori photo mun be wori law dagara darura kama ko o ye jinya ko ye jinya masalaha kera sababu wala dagara ko mun na dina masalaha be min na fana o tefeka la daga mogo do be ni karamugo filmer a filmer to abake ka kuma fo ni tara di do ma ubake kala jabe kuma ko obedo dusuku kono kuna fakatema ka kuma shempuluka ko ola dina masalaha min bala donc o ya la daga doni ke baga nyumo ka buru telewula parce que doni ke baga nyumo fune numa bo tele la kata tele la mana ma mu be tan soro kata tele la kata bidia wuchari donc ni doni ke baga tara telewula mun be sunna fo ka tauhid fo ni bidia mu te tan soro katu ka bidia fo e wa masalaha kama de udo ya la daga doni ke baga nyumo kata bo telewula dina masalaha kama donc biro fana ye ode dina masalaha kama do ya la daga no ona tabe do ma so ashima comme Cheikh Albani nunumbo ola Cheikh Abdul Muhsin Abadi abo ola ka filime wa ka video ka photo ta ma so ashima ni ya hara ka video ya Abdul Muhsin Abadi ba ka photo asunyana de amma bo kalama aka halaga ne yere ya ka halaga la haraka kalandum be korosili deke ni hijur kala minya ka telefoni kete doroba fulla bu tege kete koy kanata ama so ashima donc munu maso ashima chiala ne be wulude ka groupula ninye nka photo ninye kanka video ka filmeo ne ta sife ne be wulude famfela la mais ni ko nka ewa mbinka dirisu ninka femminke aka filime akata mugo na fa hidu sun kala silendo ima keni yere jirani fen wore wuye doni ke baw do yo la daga don ke baw do yo la daga dona masalaha kama o kake me munu maso ashima koni wanne koni be ulude takani yoro la o minye o perelu ni fenye o we darwaude ka bana udo ewa bana be yoro me kam o filime kono filime aka bana be yoro me pour opérer le bana yoro be do chogo mi be fe mununke imaji mununke fe nunu we darura ni masala ude baste ulo tala mun be dilo opérer le ni fe ulu ye darura yoro de bo doni yoro do fana ya de dina masala uni photo te kele photo ko nya fo chogo me se bu wala mun fe nunu be photo haram mu won soso kera video inde tala bo o yore atoli de kanyi parce que nous ewa ni ko ewa ko be islamia nafa e Bukhari fule amba ke jiya fantanani ba ke ku yere nafa nay a photo de ba kono a photo tala muslimu photo de bala turmiji ba ke ka jiya fantanani na photo de bala a filmera de wa na ba ke ka fambaye donc mo be sika dinan nafa yere soro ni mo ka kuma kayo be wasake